Kɔnsɛre minisiri minnu ni ale baaraw bolodala arabadono bɛnna maskalo tile 20 kɔnɔdɔma san 2023 chapitre des mesures législatives et réglementaires ka jira ka fɔ an ka minisiri bɛ tali kɛ ministre de conciliation na bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na projet de texte dɔ olu tala n'a b'a fɔ ma ko décret wa ka jira ka fɔ mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnla commission nationale de désarmement démobilisation et réinsertion wa i b'a ye k'a fɔ olu labilala sen kan waati min na ka se ka a baaraw latimɛ k'i b'a ye k'a fɔ wa projet de décret in kɔni a tala ka bila ka se ka kow sigi sen kan o kɔfɛ projet de décret mun ni a kuma fɔlen filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya la ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ laɲini bilalen bɛ o hukumu de kɔnɔna la kɛnɛ la mun bɛ tali kɛ anw ka jamana la kabi san 2012 2012 hukumu kɔnɔna la ka jira k'a fɔ bɛn ale ni kotoɲɔgɔn ta la fo ka taa fɔ mun bɛ tali kɛ wa a bɛ se ka kɛ mɛn kundala jafɛn ye cogo min na olu bɛ se ka sabati jamana gouvernement ale ni mouvement armé accord pour la paix o ye bolonɔ bila sɛbɛnw la mun bɛ tali kɛ wa processus mun kɔni n'u bolodala Algérikaw fɛ yen nɔ wa mɛ kalo tile 15 ka taa bila juin kalo tile 20 la san 2015 la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ médiation internationale ale ka hukumu kɔnɔna la accord in k'i b'a ye k'a fɔ a ye fɛn dɔ kɔni olu bila sen kan mun bɛ tali kɛ kɛnɛ la a bɛ fɔ ma ko structure chargée ka se ka wa désarmement kɔni boloda ka tila ka mun bɛ kuma marifa bɛ maa minnu bolo k'olu marifa minɛ olu la ka tila tuguni ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka tila olu fana ka o don baaraw la cogo min na kɛlɛ u bɛ se ka ban cogo min na hakilina tala ka bila o minɛn kɔnɔna la bɛɛ k'a fɔ mouvement armé olu fana ka bolonɔ bilala sɛbɛn la o bɛnɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ nin hakilina kelen kɔnɔna la commission nationale désarmement démobilisation et réinsertion n'o b'a fɔ ma ko DDR k'i b'a ye k'a fɔ ale ni commission d'intégration olu bilala sen kan ka se ka wa nin baaraw timɛ sariya sen bɛ tali kɛ décret numéro 2015 08 94 la PRM ale ni wa 2015 08 95 PRM ni ale bolonɔ bilala wa décembre kalo tile 31 san 2015 o kɛla Maliba kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ nin commission minnu filɛ wa kɛnɛ la ka se ka kuma DDR kan ko a yɛrɛ sigilen sen kan i b'a ye k'a fɔ maa 74,4 a n'a kun ka fɛn ex combattant olu de kɔnisela ka jate minɛ o hukumu kɔnɔna la maa 1,744 olu tala k'o olu dola wa sɔrɔsiya baaraw la n'o fɔ ma ko force de défense et de sécurité o kɔfɛ tuguni k'i b'a ye k'a fɔ maa 1,600 olu y'u kɛla ex combattant ye minnu fana olu tilala tuguni ka tila ka olu fana don force de défense et de sécurité baaraw o fana la n'o fɔ ma ko paramilitaire olu fana tala ka olu réintégrer ka jira k'a fɔ baara mun kɔni kun lajɛlen bɛ ko majɛ dɔ kɔni a jɛ o majɛ hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ projet kura min filɛ nin ye ko a bɛna wa sigi sen kan yaasa ka se ka olu majɛw lakile a dɔ bɛ kɛ jumɛn ye mun bɛ tali kɛ wa mouvement inclusivité ka jira k'a fɔ commission nationale désarmement DDR ka se ka a baara kɛ bɛɛ lajɛlen sen ka se ka ye a la cogo min na wa laɲini kɛlen bɛ fɛn mun fana kɔnɔna la ka se k'a bila o minɛn kɔnɔ a ka kɛ bɛrɛ kɛɲɛ ko ye o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ fana wa cellule administrative fana la ka o sigi sen kan mun kuma DDR la ka se ka a baaraw fana timɛ yɛlɛmali fana ka se ka don a wele cogo la n'o fɔ ma ko commission d'intégration en commission ka bɔ commission d'intégration na k'a kɛ commission nationale d'intégration fana ye wa mun bɛ tali kɛ wa cellule financière fana la ka o bila sen kan commission nationale d'intégration hukumu kɔnɔna la wa fɔ ma ko awa antenne régionale ka se ka olu fana wa bila sen kan ka olu la wa lakuraya k'olu sigi sen kan hakilijigila ni k'o bila sen kan ka cari jamana kɔnɔ a kan ka bila yɔrɔ minnu la n'o fɔ ma ko ka intégration kɔni sabati Bamakɔ mars kalo tile 29 san 2023 wa mun bɛ tali kɛ secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo ale bolonɔ bɛ sɛbɛn in na